bi arabai marsikalo kile 10 ani konoton samba flani muga ani duru awe aw bela jelen fu ya fo aw sigyorla aw munun baw sigi sanga naga wakati kanga kuna funi ya nika o ma kona ngabro sara kilingen na bela jelenka niyo wati sili ayo bismillah. Kuna fundamela bi Mali Burkina Faso ka tagase Niger ma ni jamana saba ko ni kuna funi kele ni ka ochari ka yira ka fo ko femi organisation de la francophonie ni be ko alema ko OIF ko ni jamana saba ko ni ulu sembora ni faranyon ka nyere ko ni ula uka kuna funi ay mi o de ka yira ka fo ko kabini Mali ni Burkina ni Niger ko ni dansi ke fangaw ulula OIF ko ni ma se ka ulu deme uka kele ko ni ula fo ka taga nyangile bere konta ninka o da ni jamana saba yin koni o kuna ka sababu yake ni jamana saba yin koni bika ka yerma horonya ninka o de nyini ni deme balia ka nyesi ulu koni ma o de kera sababu mi ni capitaine Ibrahima Traoré kataka se général des armées Assimi Goïta ma ali ni général de brigade Abdrahamani Tiani ni jamana saba koni nyama uya yera ka fo ulu sembora organisation internationale de la francophonie nabi u sembora la Chine. Anga faba konna no sanfé kalanso min be no ulu ka syndicat uya yira ka fo ko u koni mena barabla ni ka o ke Chine alamsa ni obebe marsi kalo kile muga ma samba flani muga ani duru anga keleke chow ka nyamani o état major général des armées ko ka keni ulu koni ka bara ale srafeni o de ka garanda karogelendine tigila maula u nyamana da uka yoro sanfé panguru koni ale ka nyinini ulu senfe utarabo bamwachi wale tigila mado koni ulu ka minu kontumbuka bonwa fense nani o konna la ni o ye pikapui bonwa fen yere kon konna la sa feminye keleke mino ye ni o ye marama fen woro o tumbe a konna la ni o sugya koni ulu kacha akera yoro minasa ore anga jamana klibi yan fanfela ore ni o inelu ale kolonya fanfela ola ni oni anga jamana klibi yan fanfela yere koni o manja ni o arazel mai ayela la ka fo ko be ma ci wale tigla manu nu yere koni betu u yoro dugo ni yoro ko fole ale edela ni obe tomoktu mara o koni na marsikalo klita ani woro samba flani muga ani duru klira frato kon duna wati minasa sanfe pangurun koni ale be ma ci wale tigla mado kun keleno ku farangon kan feminye kami be no ni alebele ko transit kali manunu koni ni ka ususu akara feminye tomoktu mara ula ni anga jamana ko ya fanfela ta se aklibi ya fanfela ula ame wati mina ina fosisa no ayrela ka fo ko be wati wale tigla ma tan ani kele ulu koni bonena unina ma chambe ula koni ulu fena koni jogina kataka se uka bolma fen se nani koni saba o tiena u koni anga fintigla ka ulu fe anga keleke chow ka nyamani o état major général des armées akoko ni wakati na koni mama ci wale tigila maw manake yoro ukoni be nyini ninga don unofe nyini nu koni fene be unofe alisa anga keleke chow ka nyama ko abai da bela jelen kuloka maoma e koni manake be mama ci wale tigila manu nu kokoro don bai wal maka ke sabu yesa ka sika udeme ukoni wale ajugu nu ke bala femi be da uka onyo kele be da ifeneka. Pôle national de lutte contre la cybercriminalité où do fara femiye Mohamed Youssouf Bachele ni be ko alema ko Rashibash aleka kaso o kuntagala ka ni sankele ko ka sawu yake ko nyangilu ko ni be ajugala alisa anga keleke chouka keleke mina kura chama ode kon dona anga faba konna la yano mini abina ke sabu saka seka anga keleke chou nika udeme kosbe baba ci wale tigla ma ulu kelelila nikera ni sonja baye faba konna ka ulu buluka sabu yake u yara u joka keleke mina nun keleng la bela jele temeto laje Demson fitin do na le shibe tijo sanduru o bonyongola ale kontora bala marsikalo kletanu uluvla samba flani muga aniduru ansongo ka ulu feno sero ulu ya yera ka fo ko ni de yera koni ani ajenyo konu ni kontun takara baji ula ale koni tora yeno ashu koni o labora lere damadama o kofe o fena kofe tuguni sa femi nye kameni do fena isa ale fena kontora jila ni oye basi hausa ji oye ayera la ka fo sero fena fetuguni ko ni cheni yera koni aleni asoma de kon tuntara no fe bala na kon tora jila yino femi ye ni ndugu marabago ye uya yera ka fo ko demasa ku haklito udona ame wakati mina ina fo sisano
Siramkaw ulu feno taji koni ale litiri bora sifa wari kɛmɛ fila la ka taa yɛrɛ sɔrɔ sifa wari kɛmɛ saba o la fɛn min ye taji feerelaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya kɔni o de kɛra sababu ye ka taji kɔni ni ka o sɔngɔ kɔni gɛlɛya ka sababuya kɛ jamana marabagaw y'a yira k'a fɔ ko taji kɔni doncogo sugu dɔ bɛ yen nɔ o tɛna kɛ ale la bilen dugulamaw olu y'a yira k'a fɔ ko baara yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni jɔlen don ka sababuya kɛ tajiko gɛlɛya yɛrɛ kɔni o ye ko dugu marabagaw k'a lajɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ u ka nin tajiko gɛlɛya ale la. Bubu Digala Sise ni ale ye Ɲamana Garabali la o ɲɛmaa ye an ka faba kɔnɔna la nɔ kunu a fagara maa marafɛntigi dɔw kɔni olu fɛ fɛn min ye suntigɛ yɛrɛ kɔni ye ale tɛmɛnen kɔfɛ a kɛra a ka so yɛrɛ kɔni o da la waraka sirafarakaw olu ka yɔrɔ kɔni o la a segintɔ ka bɔ a ka baarakɛyɔrɔ kɔni o la maa marafɛntigi minnu tun bɛ bolimafɛn sen fila la o ye a ka bolimafɛn kɔni ni ka o lajɔ ka sɔrɔ ka kisɛ kɔni ni ka o ci a la olu y'a yira k'a fɔ k'u ma taa ni Abu Lamina fosi ye u y'u ka nin waleya jugu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka boli ka taga an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko wagati tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na nin cɛ in yɛrɛ kɔni ale kɔni tununen don wagati min na fɛn min ye garabali wulili ko kuma kɔni tun bɛ senna kuma min na nka tile damadama kɔfɛ de kɔni a yera a yɛrɛ kɔni tun hakilila tigɛlen don kosɛbɛ k'a fɔ ko ni a kow kɔni ni ka olu nɔgɔyali ye maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko yala a ka nin fagali yɛrɛ kɔni a kun ye fɛn jumɛn de ye ani tuguni fɛn min ye yala ani banbagaci wale tigilamaw olu kɔni sera ɲɔgɔn ma de wa bɛɛ bɛ ka i yɛrɛ ɲininka nin na o kɔni ye a fure ni ka o ta taa n'a ye lapitaniso la ni o ye Gabriel Toure an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara dali nɔgɔya a ye. An bɛ taa fait divers ale kɔnɔna la ni kunnafoni an y'a bɔ Turamagan communication ale kɔnɔna la ko sifinaka dɔ n'ale si bɛ t'i jɔ san 27 la ale kɔni ye a wolofa ni ka nɛgɛbere kɔni ta ka o da kunna sabu wari dɔrɔmɛ 40 o de nɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Bolikasobugu polisiw ye olu kɔni ye u kunda nin yɔrɔ kofɔlen kan marisi kalo tile 12 san 2025 jelibugukaw olu fɛ yen nɔ u taara ka taa cɛkɔrɔba in kɔni ni ka ale su kɔni dalen sɔrɔ min ni ale bɛ wele ko Makɔnɔ o Kulibali a ci bɛ t'i jɔ san 64 na a ka baara kɔni ɲɛsinnen bɛ mécanicien o de ma u taara sɔrɔ a ka garage yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko nin cɛkɔrɔba in yɛrɛ kɔni ani denkɛ in kɔni kuma de da ɲɔgɔn kan min ni denkɛ yɛrɛ kɔni ye sɛbɛn wari dɔrɔmɛ 40 ka o de ɲini a fɛ ko a bɛ taga te kɔni ni ka o sa fakɛ kɔni o y'a yirala k'a fɔ ko ale ye wari min kɔni da a ma k'a ye wari kɔni ni ka o kɛ mun ye k'a k'a jɔ ko kɔfɛ k'a bɛna wari kɔni ni ka o d'a ma ka taga te kɔni san cɛkɔrɔba b'o de la wagati min na sa ni den yɛrɛ kɔni ye nɛgɛbere kɔni ka o ta k'o da a fakɛ kunna fo siɲɛ 3 o bɔɲɔngo o kɔni kɛra sababu sa ka ni cɛkɔrɔba ye ni ka a bɔnɛ a nin na nin kɛra nisɔngoyaba ye sigida maaw olu kɔni bolo maa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o ye cɛkɔrɔba yɛrɛ kɔni masuruyama ye o y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni tɛ den ka mɔgɔ faga ko fɔlɔ yɛrɛ kɔni ye ko don tɛmɛnenw na a delila ka maa dɔ yɛrɛ kɔni ni ka o bɔnɛ a nin na nka fakɛ yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko den yɛrɛ kɔni ka a kunkolo de kɔni o man kɛnɛ min ni a taara sɛbɛnw yɛrɛ kɔni ka o ɲini den yɛrɛ kɔni o ka bana la nka cɛ y'a yira k'a fɔ ko bana foyi kɔni tɛ den na ko den ka baara ɲɛsinnen tɛ fosi ma ɲɛnaminafɛnw kɔni olu tali kɔ min ni a ɲɛsinnen bɛ o fɛn ninnu kɔni tali de ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ k'u ye a kɔni minɛ ni ka taa di kiiri tigilamaw olu ka bolo kan min ni a kɔni ka kiiriw bɛna kɛ. An bɛ taga Laginɛkaw olu fɛ yen nɔ muso dɔ ni ale si bɛ t'i jɔ san 29 na a kɔni tun lajɔlen don kalo 8 o bɔɲɔngo la a yirala k'a fɔ ko ɲamaya kɔni taara ka ni musolaka ye ne ka ale sɛgɛrɛ ani ka tila tuguni ka muru kɔni ka o don a kɔnɔ fo siɲɛ 5 o bɔɲɔngo a kɛra marisi kalo tile 16 san 2025 maa min kɛra sababu ye ni ka nin waleya jugu in yɛrɛ kɔni kɛ a la sa ani nin tigilama kɔni ye sigiɲɔgɔnma o de kunnafoniyaw sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko muso in yɛrɛ kɔni ale tɔgɔ de ye ko Aisatu So maa min kɛra sababu ye ni ka nin waleya jugu in kɛ a la sa o tɔgɔ de ko Abubakar Bari a furucɛ yɛrɛ kɔni ale ka baara kɔni ɲɛsinnen bɛ moto taxi boli o de ma o taara ka baara la wagati min na sa nin cɛ in kɔni nin waleya jugu in ta ni ka nin musoba in yɛrɛ kɔni ka a sɛgɛrɛ a kelen kɔ ka nin ka a la sa a sɔrɔla ka a bɔnɛ a nin na.
Ameto ko kan kibaru ale kunnafoniyaw kɔnɔna la alisa fɛn min ye Nigériens ka fintigilakaw ye olu y'a yira k'a fɔ k'u ye tɛgɛ da banbagaci wale tigilama 3 kɔni o kan ka sababuya kɛ sigana tara ka ni maa ninnu kɔni sɛgɛrɛ ko bingani wale min kɔni ni a kɛra février kalo tile 28 ka ɲɛsin u ka fintigilakaw olu ma min ni a kɛra Inaba Garrett n'a kɛra sababu ye ka maa 11 ni ka o bɔnɛ fintigilakaw olu nina a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw olu senfɛ min ni a kɛra u ka jamana tilebiyan fanfɛla o la n'ale wele ko Daralita fintigilakaw u taara bali ni maa banbagaci wale tigilama ninnu kɔni olu la min ni u y'u ka kɛlɛkɛminɛnw kɔni ni ka o minɛ la ka taga se u ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni o fɛnɛ ma maa saba min kɔni sigara tara ka olu sɛgɛrɛ u ye u bila ka taa fintigilaka tɔw olu ka bolo kan walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli tɔw ni ka olu boloda bingani wale min ni a kɛra février kalo tile 28 fɛn min ye Al-Qaïda jini min ye olu de kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu de ni waleya jugu in kɔni ni ka o kɛ ani ka u ka fintigilaka 11 ka olu kɔni bɔnɛ u ni na fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni ka janaja kɛra mars kalo tile fɔlɔ a kɛra Adagadez kaw olu fɛ yen nɔ. Ameta Senegalkaw ka jamana o kɔnɔna la u ka ministre bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinen bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔ olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Yasina Fali ye ale tun bɛ Mauritanienkaw ka jamana o kɔnɔna la mars kalo tile 17 tɛmɛnen a taa kun ye fɛn min ye o de ye Mauritanienw kɔni ye u ka jamana kɔnɔden dɔw kɔni gɛn ka bɔ u ka jamana ale kɔnɔna la ani Mauritanie jamana ɲɛmaa kɔni ye sigi ka kumaw ni ka olu kɛ nka a kɔni bɔlen a ma kunnafoniyaba kɔni ni ka o di kunnafonidilaw olu ma. Ka kunnafoni datugu ni Komorkaw ka jamana ale kɔnɔna ye fɛn min ye Komor jamana marabagaw ye u kɔni sɔnna sisan kɔni ni ka kunnafonidilaw ka carte de presse ni ka o kɔni di olu ma maa 143 kɔni i kan bɔ a nɔfɛ u y'a di maa 93 o de kɔni ma a bɛ se ka fɔ ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye Komorkaw ka jamana o kɔnɔna la u ka kunnafonidilaw kɔni ka sɛbɛn kɔni o sɔrɔ u tɔgɔya la. Mali kunnafoni jabaran na jabaw aw kulo gazɛ kɛra ni kunnafoni dɔ ye bi ni k'a da aw kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnli ko ɲuman na aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan ala ka sɔngɔli tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma.